Dunia si farankanjɛkulu n'o ye She Alliance ka fɔ la farafina miliyɔn 16 minnu sigilen bɛ o maraw la ka bɔ Senegal ka taa se fo Sudan worodugu ma olu bɛ balo a fɛ walima u bɛ balo a ka sumantigɛ la n'u fanba bɛ togodaw la. Mali ye diɲɛ sɛnɛko ɲɛmɔgɔ dɔ ye ka fara Nigeria o ni Burkina Faso kan. Ni sɛnɛfɛn dilannen n'a ɲininen cayara kosɛbɛ san laban na o sababu bɔra farajɛ jamana tilebiyanfan fɛrɛkɛlaw u ni kumabo nafolo n'an b'a wele ko consommateur minnu b'a fɛ ka fɛn halalelenw san ka taa fɛ minnu jiralen don i n'a fɔ fɛn ɲɛnamaw ani fɛnw nafamaw. Nga situlu dilanlikɛlaw ka tɔn n'o ye coopérative ye min bɛ Sibi togoda la sigida la n'o sigira san 2003 la o musow bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ ka nafa sɔrɔ o fiɲɛbɔ nin na. Muso 1000 ɲɔgɔnna bɛ baara kɛ yen. U ka sara banbali bɛnna ni sara fitini ye min bɛ bɛn kalo kalo la i n'a fɔ sefa wari o 45 la n'o bɛ bɛn euro 70 la. Waati dɔni baarakɛlaw bɛ sara o baara fɛ. Sɛnɛtɛgɛrɛw u bɛ fɛn dilannen caman semantiya. A fɛn labɛnni fan bɛɛ la u bɛ a bayɛlɛma min tora o bɛ sɛnsɛn ka nɔgɔ bɔ a la. O fana bɛ na ni tulu laban ye n'o ye situlu ye min bɛ kɛ ka safunɛ o ni muni tulu dilan ka feere dugu kɔnɔ Bamako faba la ani sannibagaw ma diɲɛ fan bɛɛ la ka kɛɲɛ ni kamisogo kinniba ɲare ka fɔta ye. O ye a tɔn n'o ye coopérative ka jatebɔla ye. Client b'an bolo fan bɛɛ an ka dugu kɔnɔ mɔgɔw yɛrɛ olu b'a san u bɛ tulu san u b'a dun u bɛ mun tulu san u bɛ safunɛ san. Client b'an bolo fan bɛɛ ka daminɛ Sibi Bamako partout dans le monde. Astan Kone n'o ye coopérative ni tɔn ɲɛmɔgɔ ye y'a jira ko gɛlɛya dɔ ye dɛmɛbaliya ani fɛɛrɛ dɛsɛ. Muso commune muso ye u ye faralen ɲɔgɔn kan u bɛ sen tɔmɔ ka na n'a tulu de yan an b'a san ka écoupe bila u b'a bayɛlɛmɛ ka kɛ tulu de ka kɛ safunɛ de ka taa ka kɛ pomati de. Gɛlɛya min y'an kan sisan o ye dɛmɛbagako le de dɛmɛbagako dɛmɛbaga t'an na an y'an mun yɛrɛ bolo bɔ o de ye gɛlɛyaba le d'an kan. Daouda Keita fɛ n'o ye dugutigi ye. Il contribue fortement aujourd'hui au développement socio-économique de la commune à travers les produits. A nafa ka bon ka dɛmɛ don ni sigicogo nin na walasa ka kɛ bita ye. Ça suscite beaucoup, c'est que la clientèle extérieure